Foli ni waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan Mali jabarani lajɛbaaw bi ye tarata ye mai kalo tile 26 san 2026 Mali kunnafoni ka laɲini ka kunnafoniya jɛlen fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan cɛ in na ka daminɛ tɛnɛn fo ka se sibiri ma aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. An bɛ kunnafoniya daminɛ ni Mali finitigilaka ale ni Africa Corps ka jɛɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔna la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi kɛlɛ sebaya o kɔni bɛ Mali jamana bolo. O hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw olu ni Irisi Africa Corps maaw ka finitigilakaw u ka wulikajɔ kɔnɔna la. O senfɛ Falenbugu ani Kayi mara la u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ caman na min senfɛ jatigɛwale tigilama caman olu kɔni tora la. O hukumu kɔnɔna la kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ fu sanga ni waati u ka wulikajɔ la fasojɔ baara la. An bɛ taa Kita ka olu fɛ yen nɔ Kita kin bɛ yen nɔ ko suransan maa 2 olu kɔni bɔnɛna u ni na ka d'a kan maa dɔ olu kɔni kun kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ mori furakɛla ye min senfɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ser'u ma furakɛli hukumu kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la fura ninnu talen kɔni kɔ fɛn min ni maa kofɔlen filɛ olu bɔnɛna u ni na ka fara maa caman olu kɔni kan olu kɔni jogina an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen tɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ urgence la Kita ka olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ gendarmerie ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da nin mori furakɛlikɛla ninnu kan arabadon mai kalo tile 20 san 2026 Kita mara la. Mali finitigilakaw ni Africa Corps ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la bolibana dugu masurumaya la fɛn min ye mugujugu dɔ ye o kɔni kun dolen don dingɛ jukɔrɔla la maaw ɲɛ sira la jatigɛwale tigilama olu fɛ Africa Corps ni Mali finitigilakaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la an'u ka basigi n'u ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la u kɔni ye nin mugujugu kofɔlen ninnu kɔni bɔ dugu jukɔrɔla la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ nin mugujugu ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra basima ni wolomasigi taba 2 ninnu kɔni si sɔrɔ n'o o ye Mali finitigilakaw ka fara Irisi finitigilakaw kan an ka jamana kɔnɔna la. Walasa ka lakana sabati ani ka kisi kɛ ka bɔ kulu marifatigiw ka bingani ma nɛgɛla bawule kungo kɔnɔna la sirada la jiri minnu bɛ yen nɔ olu tigɛli daminɛna yaasa dugudenw olu ka taganikasigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani ka an ka wolomasigi tabaw olu ka baara kɔni nɔgɔya sabula fasodenw ka lakana o de ye priorité walasa ɲɛta o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna la cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la an ka wolomasigi tabaw olu kɔni baara boloda min senfɛ bawule kungo kɔnɔna la sirada la jiri minnu bɛ yen nɔ ko olu tigɛ yaasa jatigɛwale tigilamaw kɔni kana se ka dogoyɔrɔ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ani fɛnɛ u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka garan da u la ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Bamako faba kɔnɔna la Torokɔrɔbugu sigida la ɲanaminimafɛnw kɛlɛli bolofara min bɛ ba numanyan fan fɛ arabadon mai kalo tile 20 san 2026 u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da maa dɔ kan ko AD min senfɛ u ye shisha appareil 1256 minɛ ni maa kofɔlen ninnu na ani charbon tonne 70 n'o o bɛ bɛn charbon carton 95 ma a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan conteneur 4 min kɔnɔminan bɛ taa i jɔ carton 5300 la tarata don mai kalo tile 12 san 2026 Buguba kura la tɛgɛdara maa dɔ kan ko DC min senfɛ u ye furakolon kɔni minɛ o la furakolon minnu bɛ taa i jɔ fura 6222 la yaasa ka se ka foroba lakana olu kɔni tanga togoya minnu na arabadon mai kalo tile 13 san 2026 Kabalanin Kati cɛ sira la kɔni ye tɛgɛda maa dɔ olu kan min senfɛ u ye sigarati 63 minɛ ni maa kofɔlen ninnu na an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan nin waleya in kɛ kun ye yaasa ka se ka dankari kɛ ɲanaminimafɛnw na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ani ka se ka ba don sifinw olu kɔni ka diɲɛnatigɛ la sabula fɛn min kɔni ye ɲanaminimafɛn ye ale kɔni bɛ dankari kɛ maaw ka ɲanamaya la fo ka taa se ka banajugu ale ni faw kɔni don denmisɛn o la o de hukumu kɔnɔna la yaasa ka nin waleya jugu ninnu kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la fɛn min kɔni ye jamana marabaaw ye olu kɔni y'a laɲini ka fɛn min ye nin ɲanaminimafɛn kofɔlen ninnu ye k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la.
Mali jamana eliminen ko ka bɔ Coupe d'Afrique la Maroc olu feno o dugsɛjɛ fɛn kɔni Manzu Baba Sise ale ye Demba Mamadou Traoré ka dan sigi o ka baara la. O hukumu kɔnɔna la fédération ma olu kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin Demba Traoré ale ma. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logements sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logements sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logements sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni ni Madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga ko kan kibaru la Sénégal ka olu feno kunun tɛnɛ mɛkalo tile 25 san 2026 Sénégali jamana ɲɛma Basiru Jumayi Faye ale ye ministre ɲɛma kura kɔni nommé Al Amin Lo. O hukumu kɔnɔna la bi tarata mɛkalo tile 26 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 waati fɛn min ye Ousmane Sonko ale ye fɛn kɔni kɛra wasabulon maaw ka ɲɛma ye min kɔnɔna la député 165 la député 132 olu le votera Ousmane Sonko ye yaasa a ka kɛ wasabulon maaw olu ka ɲɛma ye cogoya minnu na Sénégal jamana kɔnɔna la. An bɛ taa Kongo ka olu feno an bɛ don min na iko bi fɛn min kɔni Ebola banakisɛ ale bɛ ka fanga sɔrɔ ka taa fɛ Kongo jamana kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na iko sisan Ebola bana kɔni siga kɛlen don maa 900 o de la Kongo jamana kan min sen fɛ maa 220 o kɔni bɔnɛna u ni na. O hukumu kɔnɔna la Kongo jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan min sen fɛ u y'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn kɔni ye jama darajɛ u ka dabila ni wagati na. O hukumu kelen kɔnɔna la u tilala ka pankuru doni ni a bɔli Bunia ale ni Faba kɔnɔna cɛ ko o jɔ ka fara Kinshasa ale ni Uganda jamana kɔni cɛ yaasa fɛn kɔni ye fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ kɛnɛya ko la cogoya minnu na Kongo jamana kan. An bɛ don min na iko bi fɛn min ye Ukraine ni Russie ka kɛlɛ o dogolen tɛ maa si la. Ukraine ka frappe kɛra sababu ye Russie jamana kan ni ka lycéen maa 20 olu kɔni bɔnɛ u ni na alamisadon su ka dugu jɛ juma na. O hukumu kɔnɔna la Russie jamana ale fɛnɛ ye drone 600 fo ka taa se misili 100 ma k'o bon k'o ɲɛsin Ukraine jamana kɔni ma min senfɛ maa caman olu kɔni jokina Ukraine jamana kɔnɔna la fo ka taa se maaw bolo minan olu kɔni ma. An bɛ taga Niger ka olu feno camion dɔw la o kɔni kun b'a la ka i kun bɔ Akara jamana kan ni ka i kun da Niger jamana kan sɛgɛsɛgɛli baara hukumu kɔnɔna la tɛgɛrɛra ni camion kofɔlen kan min sen fɛ u ye ɲɛnaminimafɛn kokayini 268 ale ni kokayini biriki 233 fo ka fara mobili plaki dɔw olu kɔni kan ka tila ka tɛgɛda Nigérien maa 8 kan ka fara Mali Nigeria Togo olu jamanaden dɔ olu kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka ɲɛmaa kɔni kun ye Mali jamana kɔnɔden dɔ de ye min senfɛ mandat d'arrêt international kɔni dara ale kan. Procureur ka fɔ la ni maa kofɔlen ninnu kɔni si bɛ taa san 20 fo ka taa se san 40 kɔni ma tɛgɛdara ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ wagati min na iko sisan ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Niger kiritigilama olu ka bolo kan. A bɛ tile damadɔ an ka minisiri min ɲɛsinnen don diinɛ ko ale ni ladalako ma ale ye kunnafoniya bɔ ka cari kunnafoniya min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ arabadon mɛkalo tile 27 san 2026 o bɛna kɛ seli ye Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. O hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i janto i yɛrɛ la yaasa seli ɲuman o bɛ se ka tɛmɛ cogoya minnu na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn donna nataw kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan sini ye seli ye Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka seli ɲuman ko tɛmɛ ka seli musaka ko nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnnibadala tɛ ɲubaga ɲuman de b'i la n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn jabarani kumakɛlaba fɛnɛ tɛ filɛli jama ɲuman o de b'i la
o hukum kɔnɔna la Mali kunnafoni jabaranin bɛ a filɛjama bɛɛ lajɛlen fo Ala ka seli ɲuman ko tɛmɛ ka seli musaka ko nɔgɔya denbaya bɛɛ lajɛlen ye aw kan bɛɛ donna nataw kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan